Biye taratai September kalo tile 10 ani 7 san ba filani muga ani nani ka kunnafoni jelen ɲini kana di aw ma fo aw sigiro la ka sɔrɔ aw ma digun sɔrɔ mali kunnafoni de bɛ o kai o kuma ayo bisimila kunnafoni ale wati sera. Damnela bi anga fintigilakaw ka ɲɛma ni o ye état major général ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen kulo kan ka fɔ ko kalo gɛlɛn diinɛ tigilama dɔw kɔni ye bingani wale ta ni ka anw ka fintigilakaw dagayɔrɔ sɛgɛrɛ ni o ye gendarmerie min bɛ falajɛkaw olu fɛ yen nɔ olu ka kalanyɔrɔ u ye bingani wale kɔni ta sɔgɔmada joona ni ka ɲɛsin u ma a kɔni nin wagati na basiki kɔni ale nalen don an ka fintigilakaw bɛ ka larawiliw ni ka olu kɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka taa i ka ci fɛ ka sababuya kɛ basiki kɔni ale bɛ yen état major général des armées ko k'a b'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko maaw ka ni yɔrɔ kofɔlen kɔni ni ka ale tɛmɛli ka a nɛmɛ fɔlɔ ni wagati na kunnafoniya tɔ olu bɛ nale kɔfɛ. Sɔgɔmada joona in na an ka ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ lakana koɲɛw olu ma a fana ye sɛbɛnfura bɔ ni k'a jira k'a fɔ ko karo gɛlɛn diinɛ tigilama dɔw kɔni ye bingani wale ta ni ka ɲɛsin anw ka fintigilakaw ma ni o ye gendarmerie ale min filɛ nin ye falajɛlakaw olu fɛ yen nɔ ka o yɔrɔ kɔni ni ka ale sɛgɛrɛ ala ni an ka fintigilakaw ka ɲɛmajɔ sira fɛ u kɔni ye nin maa ninnu kɔni ni ka olu tori an ka ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ lakana koɲɛw ma k'a b'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka taa i ka ci o la ka sababuya kɛ ni wagati na basigi kɔni ale nalen don ministre so min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ lakana koɲɛw olu ma ko bɛɛ lajɛlen ka hakilisigi kɔni ni ka o kɛ i taalan ye wa maaw ka u hakili to u yɛrɛ la n'u ye sikana ta ka maa o maa ni ka o sɛgɛrɛ ko ka wele lase an ka fintigilakaw olu ma. Septembre kalo tile 15 san ba filani mugan ani naani fɛn min ye alliance des états du Sahel ye ni o kɔni Mali Burkina Faso ale ni Niger n'olu ye bolo ni ɲɔgɔnmaya kɔni ni ka o kɛ ni jamana saba y'a jira k'a fɔ ko u bɛna u ka bugunatigɛ sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛn ni ka o bɔ ni o ye passeport ye ni jamana saba kɔni ye ale tɔgɔ la u b'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye alliance des états du Sahel ni o ye AES ye ni jamana saba kɔni ka bolo ni ɲɔgɔnmaya tɔ bɛ ka sinsin ka taga a fɛ. Kunu Septembre kalo tile 16 san ba filani mugan ani naani nɛgɛ kanɲɛ 15 o wagati CICB ale kɔnɔna la fɛn min ye CPAS ye ni o ye Confédération des peuples de l'AES ye ni AES jamana maaw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka ɲɔgɔn sɔrɔ CICB ale kɔnɔna la k'a jira k'a fɔ ko nin jamana saba kɔni nin ye jamana kelen de ye a bɛɛ bɛ don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen ale fɛ ni baara in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛmaa tun bɛ an ka jamana ɲɛmaa ale bolo ni o ye colonel Asimi Goita ye walasa ka se ka faamuyali sɔrɔ ala sa an ka kunnafoni ɲininaw olu tun bɛ kɛnɛ ale kɔnɔna la aw ni an ka jɛ ni ka ja dɔw ka olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Au Burkina, au Niger, au Mali, anw de bɛna baara ta en main maintenant sisan nɔ na jamanatigiya dilanna chefferie traditionnelle dilanna dugutigiw bɛ na na dugutigiw nana chef de quartier bɛ na olu de an bɛɛ bɛ kulu kelen kɔnɔ an bɛɛ de bɛ kulu kelen kɔnɔ. Parce que nani ɲana jamana bɛ ɲa mais n b'a fɔ mɔgɔw ye an ka ɲɔgɔn sen bila an ka ɲɔgɔn bolo minɛ c'est très important. Francis général ye kuma dɔ fɔ ko 10 ans ils vont venir wa an fana bɛ 20 ans kɛ an wulilen don k'an jɔ. Jamana in bɛ jamana kelen de ye tubabuw de kɔnna an ma dɔrɔn k'an fara k'u b'an tila pour que an kana bɛn. N'an ma se ka bɛn u b'u sago sɔrɔ an kan. Dajɛ kunkolo wa an b'an ka sɔrɔsiw kɔ bi an b'an ka sɔrɔsiw ko sini ni an ma fa ka ban an ka jamana tɛ to jugu bolo a tɛ to Faransi bolo to banna. Kunnafoniya ale tiɲɛtigiyara an ka parquet de la cour d'appel ale fɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye an ka ministre kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale ka ministeriya kun ɲɛsinnen bɛ sɔrɔko koɲɛ olu ma ni chef de cabinet kɔrɔ fɛnɛ kun don ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga o wagati la u kɔni ka kiri kɔni kan ka kɛ bi tarata donya o la kiri bɛna boli fɛn min kan sa o de ye an ka jamana ɲɛmaa ala ma hinɛna fɛn min ye Ibrahim Boubacar Keita ale ka pankurun sanni min kɔni o kɛra ka taga se fintigilakaw ka minɛnw sanni o sira ma fɛn min ye ministre de l'économie et des finances ɲɛmaa kɔrɔ ye sa ni o ye Madame Boire Fili Sissoco ye ale kɔni sen bɛ nin ko la min kɔni ale ye san 3 ni ka o kɛ ka
kaso la madame Boire Fili Sisuko a kelen ka kiri kɔni o tɛna kɛ ministre kɔrɔ dɔ fɛnɛ tun bɛ nɔ ni o ye Mahamadu Kamara ye ni chef de cabinet kɔrɔ fɛnɛ kɔni tun do ala ma hinɛna Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga o la ale kun ye musaka dɔ ni ka o sara walasa ka se ka waati kunkurun labilali ni ka o kɛ a ye min ni a ye san kelen kɔni kɛ o la ale fɛnɛ kɔfɛ ala ma hinɛna Sumeilu Bube Mayiga la ale fɛnɛ kɔni tun bɛ a la nka an dabama kɔni ka wele sera ale ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ministriw kɔfɛ sa fɛn min ye jalatigiba dɔw fɛnɛ kɔni sɛnbɛ nin ko la min ye fintigilakaw ka minan sanni olu ye ka taga se fɛn min ye homme d'affaires dɔw fɛnɛ ye olu fɛnɛ kɔni bolokɔni sinin do olu la kulu fɛnɛ kɔni sɛnbɛ nin ko la an b'a yira u la k'a fɔ ko fɛn min ye musaka min kɔni ni ale yurugu la a bɛ t'i jɔ sɛfɛwari miliyari 28 ni murumuru 5 o la o ye an ka jamana ɲɛmaa ka pankurun san ale sira ye fɛn min ye fintigilakaw ta fanfɛla ye sa sɛfɛwari miliyari 69 o de yurugura yen fanfɛla la an ka fintigilakaw y'a yira k'a fɔ ko karogɛlɛn diinɛ tigilamaw dagayɔrɔ minnu kɔni bɛ yen nɔ min ye ni u ka baara ɲɛsinnen tɛ fosi ma u ka subahana mansiw ni kɔni dagayɔrɔ ye yɔrɔ ninnu ye an ka fintigilakaw kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka dankari banbagaci wale tigilama ninnu na an bɛ taa kɔkan kibaru la yan'an ka kunnafoniya ni ka o datugu Sudanɛw ka minisiriso min bɛ yen nɔ ni a ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya koɲɛw olu ma kunun tɛnɛn u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye kolela ye a yɛrɛ maa 900 ani maa 533 o de la u ka jamana ale kɔnɔna la maa 300 ani maa 15 de bɛ yen nɔ a kɛra sababu ye ni ka olu kɔni bɔnɛ u ni na fɛn min ye u ka kɛnɛya minisiriso ye a y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye maa 900 ni maa 533 ye a kɔni ye o sɔrɔ kari tɛmɛnen de la Mahamara fɛtigi lakodɔnbali dɔw kɔni fɛnɛ ye kari don ni ka polisi 2 ka olu bɔnɛ u ni na wagati min na u tun bɛ u ka larawilili o la bɛnɛkaw ka jamana o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen sa u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla o la a kɛra wagati min na sa ni maa 2 ninnu kɔni tun bɛ bolimafɛn sen 2 o de la n'u ka bolimafɛn kɔni taara don mugujugu ale dalen o kan min n'o kɛra sababu sa ka u bɔnɛ o ni na a kɛra karimama n'u ka jamana kɔrɔyan fanfɛla ni ɲɔgɔn cɛ kilomɛtiri 7 ani 50 o boyango de do kunnafoniya a dira karimama maire adjoint ale fɛ ni o ye Amadou Boko Noye Sanji Ba o de kɔni nana Nigeria jamana ale kɔnɔna la sanji min ni a kɛra sababu ye ka u ka kasobo ka o kogo kɔni ni ka o bin ni o ye Monduguri kasobo o ye Monduguri bɛ u ka jamana ale kɔrɔyan fanfɛla o la a kɛra dɔgɔkun daminɛ yɛrɛ kɔni na kasoden maa 281 olu de kɔni sera ka boli ni ka taga bɔ kaso ale kɔnɔna la kunnafoniya in dira karido u ka kasobo lakanabaw olu fɛ maa 3 kɔni bɛ yen nɔ minnu ni olu kɔni tɛgɛ sera ka da olu ka wagati min na u bɛ ka larawuliliw ni ka olu kɛ Mali kunnafoni jabaran lajɛbaw aw kulo garzɛ kɛra ni kunnafoni damadama de bi ni ka da kelenkelenna bɛɛ lajɛlen kulo kan an bɛ dugawu kɛ alisa ala ka lakana ala ko lasabati an ka jamana ale kɔnɔna la ala ka karogɛlɛn diinɛ tigilama ninnu dagata ni ka bɔ an ka jamana ni jamana wɛrɛw olu kɔnɔna la alisa ala ka maliyɛndenw ala k'an bɛnnen to kelen ma ala k'an jɛlen to jamana in basigi ala k'a sinsin alisa an ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan n'ala sɔnna ma sini aw Asidu Dunbiya an ale bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ